Bamako ya maaw kɔni haklinantaw ti kelen ye. Général Abdoulaye Maïga ale sigilen Mali ministre ɲɛmaya la. Ni dɔw y'a yira k'a fɔ ko haklina min do ko a ɲɛna, dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'a tun ka kan Mali ministre ɲɛmaya o kun ka di civil dɔ ma. Abdoulaye Maïga bilala Choguel nɔ na. Bon, ne kɔni hakilila la jamanatigi ka prérogative do. Ale de bɛ mɔgɔ ta, a dalen bɛ mɔgɔ min na. N'a ye Choguel bɔ yen, ka Abdoulaye Maïga na, ne t'a fɔ a ɲɛna, ne t'a fɔ a ma ɲɛ. N bɛ min fɔ Abdoulaye Maïga a tun bɛ Choguel banana, ale de tun bɛ ka intérim assurer, a y'o nɔna bila waatinin. Ni ale tilala ka segin ka na, a bɛ se ka kɛ Asimi y'a jateminɛ, a y'a jateminɛ, a sɔnna ye, a ye waatinin min kɛ a sɔnna ye. An kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn Ala ka ɲɛ a bolo. Bon, vraiment a bɛɛ sɔrɔsi ye o ma ɲɛ kosɛbɛ. U k'a essayer ka civil fana sen don kow la. Bien vrai que jamana bɛ sɔrɔsiw bolo, mais u k'a lajɛ mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'olu bɛ jamana fɛ ni jamana kanu b'u la, u k'a essayer k'olu fana gɛrɛ u la, k'olu hakilinata ɲininkali kɛ, olu hakilina n'olu hakilina mana fara ɲɔgɔn kan, a ka ca Ala fɛ jamana bɛ taa ɲɛ. Mali ko kan, Mali bɛ étape mun na an tɛ fɛ jugu ka yɛlɛ an na bilen. An bɛ Mali ka avancement de kɔ, an bɛ Mali ka développement de kɔ. Mali bɛ taa ɲɛ cogo min na an b'o de kɔ. An bɛ sɔrɔsi fanga fana kɔ parce que sɔrɔsiw y'an bɔ ko caman na. O Choguel fana y'an bɔ ko caman na ka se bi ma. Donc n'a ye nin kɛ, an bɛɛ ye kelen. Jugu tɛna fɔ k'a bɛna don an ni ɲɔgɔn cɛ ka na kow tiɲɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Donc halisa jamanatigi n'o ye Asimi Goyita ye, an ka laɲini b'a ye a ka Choguel u ka ɲɔgɔn ye conseil ministre la, u ka fɔ ka bɛn kɛ, ka ɲɔgɔn la faamu. A ye fili kɛ, a man ka sɔn nin ma cogoya si la. Jamana bɛ étape mun na, a ye ko min kɛ ko kɛta tɛ. A diyara n ye wa a bɛnna ma. An musolakaw an kɔni bɛ min ɲini a fɛ kɔni, a ka dɔ bɔ fɛnw da sɔngɔ la, o de ka di an bɛɛ ye. Sugu kɔnɔ fɛnw, fɛn sugu bɛɛ ani balo gɛlɛyalen don, fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don sisan. An filɛ wagati min na kɔni. Mu ko fɛn bɛɛ kɛ k'a kɛ ko militaire, homme de tenue. Il faut que le mélange soit homogène, quoi. Qu'un mélange civil, qu'un militaire ou qu'un. C'est bon. Mais Choguel comme elle est connue, c'est bon comme ça. An bɔla ka maa minnu lamɛn nin waati in na, maa caman kɔni y'a yirana k'a fɔ k'u ka laɲini ye fɛn min ye bi, basigi o ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔ. Baara caman ka kɛ ministre kura in fɛ n'o ye Général Abdoulaye Maïga ye, yaasa sɔrɔ ko o ka se ka yiriwa Mali jamana kɔnɔ, dun ka fa ka sabati. Kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ o ka se ka nɔgɔya. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.